دفو ومن صبر نال المقصود وبمن صبر نال المراد ni mɔgɔ min sabalila i ye fɛn min laɲini i b'o sɔrɔ walima ni mɔgɔ min sabalila i ka laɲini bɛ d'i ma an bɛ diinɛ min kɔnɔ ni o de ye silamɛ diinɛ ye mɔgɔ tɛ kɛ ala jɔn ye ka kɛ alijinɛ dungo ye f'i ka limaniya o limaniya fana ni 100 don sabali bɛ 50 de t'a la الصبر شطر الإيمان نيل من يكره كمية سبلي كلام بيدرو تعالى ني كورونا فانا لاجي سبلي تاني كسيغلا كورونا كونو شيء كمية اني شيء تان اني ناني إبا لاجي ولا كورونا يرى سورة جولي كورونا سورة بتاع سورة كمية سورة تان ناني kuma ni sabali nane corona kono fo she kemeni tan nani akanga do sabali mune batu munu fara corona kono seli jaka hiji sarakati bo ibta soro sabali tani ka sigira ka chaya katima beka olu munu ye batu ni donc ba dira ka fo halam bi sungolu mi nani ni ma sabali iti se ka sun seli min n'an ta kɛ misiri la n'i ma sabali iti se ka seli nafolo min bɛ n'an b'a ta ka ɲɛsin makan ma n'i ma sabali iti se ka hiji kɛ bon o tuma na diinɛ fɛn bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ sabali de kan ni sabali ti a min na dɔrɔn diinɛ sira kan ala fana bɛ min ta ka sin a ka kira ma n'o de ye ala kira ye sallallahu alaihi wasallam a bɛ fɛn min ta ka kun jɔ alakira la kumakan na walima batow la i bɛ taa sɔrɔ ni sanulengen bɛ o batow la a bɛ min kun jɔ sira la o de don walima ni sanulongon bɛ o jogow la a bɛ min ta ka kun jɔ kira la o de don o tuma an bɛ ala lajɛ a ye mun fɔ kira ma a ko kuranɛ kɔnɔ fasbir kama sabara ulul azmi mina rusul muhamadu sabali ululu azimu minnu tɛmɛna olu sabali la cogo min na e ka sabali ci a bɛ tila k'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ tuguni watawasaw bilhaqi watawasaw bisabr an ka ɲɔgɔn ladi ni tiɲɛ ye ka tila ka ɲɔgɔn ladi ni sabali ye a bɛ tila k'a fɔ tuguni kuranɛ yɔrɔ dɔ la ko ala bɛ sabalibagaw ka baraji dafalen ta k'a d'u ma bighayri hisabin k'a sɔrɔ u ma fɛsɛfɛsɛ yɔrɔ lahara n'a fɔra ko an ka fɛsɛfɛsɛ a ma nɔgɔ munna i ye nin kɛ tan munna i y'a fɔ tan munna a kɛra tan i ɲɛna munna i ma kuma o ye lahara fɛsɛfɛsɛ ye mɛ ala tigɛra ka kuranɛ kɔnɔ ko mɔgɔ minnu sabalila olu ka baraji bɛ ta k'a d'u ma lahara don k'a sɔrɔ u ma fɛsɛfɛsɛ kumana an b'a f'i ye mɔgɔ dɔw bɛ kuranɛ na ala y'olu ɲɛfɔ an ɲɛna ko mizani ti jɔ olu ye la yuqimu lahum wazanan mizani ti jɔ ye donc sabalibagaw bi o la yarabi ala ka sabali di an ma sabali ye fɛnba de ye mɛ diinɛ kɔnɔna na sabali bɛ tila yɔrɔ damadɔ ye n bɛ se ka saba di ma la a saburu ala ibada wa saburu ala maasiya wa saburu ala bala ni sabali saba ka sabali ala batoli kɔrɔ ka sabali ka ala bato an bɛ nin sunkalo la sisan mɔgɔ bɛ se ka don so kɔnɔ kɔgɔ b'i la minɔgɔ b'i la i ɲɛ bɛ ji ɲuman na i tigɛ kɔnɔ i bɛ ji ye foyi ti e kɛ ka kari ka ji ɲɛ ka to yen fɔ sabali i bɛ sabali kɔgɔ de kɔrɔ ka sabali minɔgɔ kɔrɔ fo tile bɛna taa bi waati min na donc sabali ti mɔgɔ min na sun na o ka sun tɛ se ka laban parce que tile bɛ gan ka se yɔrɔ dɔ la n'i ye son fa ka don ɲɛgɛn na k'i ji ko e kɛn bɛ ka fini bila ɲɛgɛn koko la maa tɛ yen o kumana ni sabali y'i jɛ ɲɛgɛn kɔnɔ ye i b'i kɔnɔ fa ji la k'i da jɔsi i bɛ bɔ jɔnni b'a dɔn donc o tuma na sabali n'a ye adamaden sɔrɔ hali sun na i bɛ sun kɛ k'a dafa i bɛ sabali ka waati fana kɔnɔ bon hiji fana b'o cogo la
ni mɔgɔ min sabali la nafolo ye nisɔnkɔnɔsi de ye mɛ ka kari nafolo kɔ k'a ta k'a di avion billet la ko ne bɛ taa hiji ni sabali ti i la o fana ti ɲɛ donc ka sabali ka ala bato ani ka sabali musiba kɔrɔ masiba kɔrɔ balaw ye i sɔrɔ tɔɔrɔ dɔ y'i sɔrɔ ka sabali o de la an balima dɔ kun bɛ yen den b'a bolo den min b'a bolo a jigi bɛ den kan den waati dɔlama bɛ yen a bɛ giri fa ka cogo min na a bɛ giri ba ka ten den kun b'o cogo de la mɛ den in bɔra ka taa tulonkɛ kɛ a denmisɛn ɲɔgɔnw fɛ den binna k'a k'a kari u nana fɔ a ye ko a den kari la kan kari la a y'a tɛgɛ ja a ko ala min y'a di yan o ala de y'a minɛ o tuma na ala ta don ni sabali tɛ adamaden ti o sɔrɔ donc o la balawu mana i sɔrɔ bana jugu mana i sɔrɔ ka sabali a kɔrɔ ni mɔgɔ sabali la bana dɔ b'i la ni sabali y'i jɛ a kɔnɔ dɔrɔn e ye subagaw nɔ don e wokoloniw y'a kɛ tan e jinɛw don mɛ ni adamaden sabali la i bɛ fɛn bɛɛ ta k'a da ala kan donc ka sabali balawu kɔrɔ o ye a dɔ ye ka sabali ala kota kɔrɔ i bɛ se ka dulɔ buteli ye k'i da fa la i b'a min cogo min ka di ye k'a ye k'a to ye ka sabali kumana sabali damadɔ n bɛ se ka saba min d'i ma o y'o ye mɛ golobale la sabali ti adamaden ka fɛn o fɛn na o ye fu de ye kumana n'an sabali la ka ala bato an bɛ nafa sɔrɔ n'an sabali la ka ala ɲini an bɛ nafa sɔrɔ n'i taara i ka baarada la denmisɛnnin donna kalan na i y'a don kalan na pour que a bɛ se ka taga ɲɛfɛ n'a sabali la kalan kɔnɔ a bɛna se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ f'a bɛ sigi biro kɔnɔ muso fana b'o cogo la muso min donna furu la n'a sabali la ka furu tɔɔrɔ munnu ka furu baara munnu o muso den muso bɛ tila ka sigi a den o suma na mana sabali ye fɛn dɔ de ye ni an ka adamadenya lajɛ sabali bɛ komi kunkolo n'a tɛ yen dɔrɔn foyi ti ɲɛ o kumana ni ko an ka kuma sabali kan waati kuntara surunya kama nin ye a belebele dɔ ye hali bi ala ka sabali di an ma alhamdulilayi rabbil alamin an ka shehu bɔra ka kuma sabali kan kosɛbɛ an bɛ faamuya sɔrɔ a la nka hali bi an tɛ fara a la an bɛna ɲininkali wɛrɛ min sɛbɛn a la toujours sabali kɔnɔna la n'i y'a ye an ka hadamadenya kɔnɔna la kuma dɔw la a bɛ fɔ mɔgɔ dɔw ma ko sabali sabali kuma jumɛn de la a bɛ fɔ mɔgɔ ma ko sabali alhamdulillah a diyara n ye kosɛbɛ sabali ti fɔ nɔgɔman kan o de la sabali ma nɔgɔ ala kumana kan kɔrɔna kɔnɔ n y'a f'i ye cogo min na fɔ siɲɛ 114 sabali ma nɔgɔ dɛ sabali ka girin kojugu a bɛ fɔ mɔgɔ ma ko sabali bɛ kɛ adamaden fɛ joko de la tɔɔrɔ ko de la sabali bɛ na yɔrɔ mun na a ma nɔgɔ ka miliyo ta k'a di e ma Seydatu miliyo filɛ nin ye an ti sabali fɔ k'o d'i ma dɛ parce que o ye hɛrɛ ye k'a fɔ e cɛ sabali ka miliyo minɛ sa ayi sabali t'o la n'i ko hɔn dɔrɔn o y'a sɔrɔ a minɛna mɛ sabali i ka nin fura in minɛ o y'a sɔrɔ i degunna sabali i ka to nin yɔrɔ in na o y'a sɔrɔ i degunna donc sabali bɛ ɲini adamaden fɛ degun kɔfɛ mɛ a ka ca ala fɛ ni mɔgɔ sabalila o tɔɔrɔ ninnu kɔrɔ i sago bɛ sɔrɔ n'i ko ala kira tile o ka jan Seyid Sherif Usman Madan Haidara o tile la an b'o de la nin ye o tile de b'an kunna ala ka hɛrɛ k'a n'a ye leader bɛɛ tɔgɔ la o conseil islamique bɛɛ tɔgɔ la mali silamɛ bɛɛ tɔgɔ la don tɛmɛna n'ale kun wulila k'a bɛ taa sigi ka wajuli kɛ a kun bɛ minɛ ka taa don kaso la mɛ a sabalila bi a kɛra cogo di donc adamaden ni sabali kun jɔr'i la sira o sira kan n'i sera ka sabali kɔrɔ k'a tɔɔrɔ muɲu ka kumakan jugu muɲu ka sabali yɛrɛ de i sago ye mun ye i b'a sɔrɔ n y'a fɔ aw ye waati dɔw la ale ka kasɛti n'a kun jouera dɔrɔn direct i bɛ minɛ ka datugu diɲɛ jogo bɛɛ fɔra a ma a nenina a tɔɔrɔ la fɔ
n'a kun dara so kɔnɔ n'a bɛ bɔ ka taa wajulu kɛ musokɔrɔba tun b'a fɔ Usmani sabali Usmani toya Usmani u y'i janfa Usmani a bɛ ta dekun minnu b'a kan a sabalila dekun ninnu bɛɛ kɔrɔ fo Seydina Ali nana f'a ye suko la don dɔ ko n'a ɲagamina a fɔ Ala ka tiɲɛ dɛmɛ bon nin ma kɛ k'a lafiyalen to dɛ n'a bɔra k'i jɔ da la dɔrɔn polisi mobili dɔ bɛna ta n'a nana don so kɔnɔ dɔrɔn mobili wɛrɛ bɛna ta a laban hali ni kiliyan nata minnu mako bɛ diinɛ ɲininkaliw la a bolo ani minnu mako bɛ mako wɛrɛw la dugawu la n'o dɔw ka mobili kun jɔra dɔrɔn denw bɛ boli ka taa fɔ ko mobili nana parce que a sera yɔrɔ dɔrɔn denw yɛrɛ kun t'a dɔn ko mobili yɛrɛ bɛ yen ni polisi mobili tɛ mais a sabalila o kɔrɔ a sabalila o kɔrɔ bi sabali kosɔn o kɛra contrôle ye bi n'a yɛrɛ ma kuma a ti ɲɛ fɔlɔ n'a kun kuma na a bɛ kaso kɛ mais bi n'a ma kuma a ti ɲɛ mais a ye bi jɔyɔrɔ sɔrɔ cogo di sabali de ye bi jɔyɔrɔ se a ma bon a y'o fana nafa dɔ Seydou Ousmane Sherif Madani Haidara n'a ye kumakan 100 f'i ye 50 kɔni o bɛ kuma sabali kan a ye sabali o de kosɔn n'ale ko an ka sabali dɔrɔn an b'a ye sabali ka ɲi parce que ale sabali la o de y'ale se nin yɔrɔ in na donc a bɛ fɔ adamaden ma ko i ka sabali gɛlɛya de kan tɔɔrɔ min b'i kan sabali a kɔrɔ muso degunna furu kɔnɔ sabali a kɔrɔ kalanden degunna kalanyɔrɔ la sabali dutigi degunna sabali kana haramu ɲini ka don i ka denbaya la sabali ni adamaden sabali la dɔrɔn sabali bɛ taa laban hɛrɛ de la o de la o b'a fɔ an ye bamanankan na ko sabali bɛ si bɔ sɛfan na o kɔrɔ ye di ni i ka sɛ ye fa da n'i ma sabali n'i ye sɛfan ta k'a bila tulu la k'a yɛrɛ ka dun sɛdenni si ma kɔni i t'o ye n'i ye sɛfan balabala k'a dun sɛdenni si ma i t'o ye mais n'i sabalila sɛfan kɔrɔ k'a ye k'a to yen sɛfan bɛna si bɔ a bɛ si bɔ cogo di a bɛ tɔrɔ donc o la a bɛ fɔ adamaden ma k'i ka sabali tɔɔrɔ bɛɛ kɔfɛ sabali kana Ala kota sabali Ala bato sabali tɔɔrɔ kɔrɔ sabali kan'i ta sara ni mɔgɔ sabali la Ala ye maa damadɔ fɔ kuranɛ kɔnɔ ko olu yɛrɛ ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ yaala la aw kameramanw bɛ ɲɔgɔn fɛ yaala la cogo min na mɔgɔ damadɔ bɛ yen olu ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ ten ni olu ye dɔrɔn ye Ala ye o dɔ ye jumɛn ye inna Allaha ma'a sabirina Ala ni sabalibagaw de bɛ ɲɔgɔn fɛ donc o la jɔyɔrɔ bɛɛ la min ka bon n'a jɔyɔrɔ bɛɛ ye o de ye Ala fara n bɛ minnu kan jɔn kan ka i jija ka fara olu kan surtout an ka jamana bɛ yɔrɔ min na sisan sabali n'i taara diinɛ sira kan i bɛ nafa sɔrɔ a la sabali n'i taara adamadenya sira kan i bɛ nafa sɔrɔ a la sabali n'i taara jamanajɔ sira kan i bɛ nafa sɔrɔ a la jamana bɛ yɔrɔ min na bi jamanadenw bɛɛ mago bɛ sabali de la ni mun ma sabali Ala ka sabali d'o ma jamana faamaw mago bɛ sabali fana na parce que sabali n'a ye baarada sɔrɔ baarada bɛ taga ɲɛ o kɔrɔ ye di ne kan ka n ka baaradenw ka sara di u ma ni sabali ye ne jɛ ne bɛ maa fila niyɔrɔ ta parce que sabali bɔra ne na kaban n kan ka sabali ka ko ni n ta ye sabali de bɛna ni kari ye donc min bɛ ne bɔ ne b'o de ta mais ni sabali ye ne jɛ dɔrɔn n bɛ maa fila niyɔrɔ fara n ta kan o kumana baara yɔrɔ bɛ tiɲɛ o ti laban ka kɛ hɛrɛ ye ne fana ma donc o la hali jamanadenw mago bɛ sabali la bi an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ Ala ta kɔfɛ ka sabali ka jamana in jɔ ka sabali ka ɲɔgɔn kanu ka sabali ka ɲɔgɔn ka tɔɔrɔ ku n'o kɛra an mago bɛ min na jamana ka ɲɛtaga la an bɛ ɲɛ sɔrɔ o la yarabi Ala ka sabali d'an ma n'an taara diinɛ sira fana kan kalanden sabali i ka kalan karamɔgɔ sabali i ka dasu di kalandenw ma a ɲɛ kan silamɛ sabali i ka sunkalo sun muso sabali tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔrɔ yɔrɔ nin waati in na ni 3h ko 15h sera ka ban dɔrɔn a kɛra baara ye maa min bɛ se ka gɛrɛ tasumada la o waati la o ka dɔgɔ mais muso sabali i ka gɛrɛ ka suntigɛ dilan ka di mɔgɔw ma foyi ti sabali kɔfɛ ni hɛrɛ dama tɛ sabula Ala yɛrɛ ye a ka kira wajuli ni o ye ko kira ka sabali i n'a fɔ ulul azmiw sabali la cogo min na o kɔ tɛmɛnen kɔ a tilara k'a fɔ sabalibaga ka baraji bɛɛ bi dafa k'a d'a ma ka sɔrɔ a ma fɛsɛfɛsɛ
mana hali an dana ni aya fila ma mɔgɔ kan ka sabali ɲɛɲini ka sabali dɔn n'i y'a dɔn fana ka tila k'a minɛ ni sabali la i bɛ ka laɲini sɔrɔ yarabi ala ka sabali d'a ma. An bɛ an ka seku fo dante foli min na yanni kuma ka kun cɛ folikan min bɛ an ka seku bolo ani dugawu min b'i bolo ka ɲɛsin an ka jamana ma sabula jamana in bɛ gɛlɛya min na wagati min na a dogolen tɛ mɔgɔ si la n b'a ɲini fɛ i ka kumakan laban ni folikan ni dugawu kɛ jamana belebeleba in ani kanubaga bɛɛ lajɛlen fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Alhamdulillah, a diyara n ye kosɛbɛ et puis a bɛnna n ma an bɛ dugawu kɛ jamana in ye jamana in mɔgɔ dɔw bɛ jamana in kɔnɔ ni mɔgɔw ye olu dɔw lajɛ dɔrɔn jamana bɛ basigi an karamɔgɔ Subasiru Badani Hayidara ne ka jate la a bɛ san 30 bɔ sani Mali ka jigin nin dingɛ in kɔnɔ a bɛ san 30 bɔ ale y'a fɔ bon ka taa o waati fana na ka bila fo sisan a bɛ dugawu kan ka kɛ cogo min na a b'a la k'a kɛ ten a n'a nɔfɛmɔgɔ bɛɛ donc an ka jamana solution belebele ye ale de ye a kumana da la o dama tɛ ka tila k'a ka nafolo bɔ a kunna ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ ka kalansow jɔ miliyɔnw bɛ fara ɲɔgɔn kan miliyɔn 50 ni 60 a bɛ ta ka ɲɛsin sɔrɔdasiw ma ka sɔrɔdasiw dɛmɛ bon et puis a b'o wulikajɔ la cogo min na a fana bɛ kuma na n'a da ye ten hakilimaw bɛ k'a faamu donc ne ka jate la n'an ye ale ladege dɔrɔn an bɛ bɔ jamana in dingɛ kɔnɔ parce que ni ale ka ngo mɛn yɔrɔ min na ale ka ngo bɛ dilanni de kan i bɛ réseaux sociaux lajɛ i bɛ ale de nɛnikan mɛn i bɛ ale de ba nɛnikan mɛn i bɛ Hayidara de fa nɛnikan mɛn i bɛ Hayidarala ka bɛɛ de nɛnikan mɛn mais i taalen bɛ maa si la ko n ye n ta sara i la donc a y'o sabali min ta an b'a ɲini ala fɛ ala k'a to jamanaden bɛɛ k'a ladege o la n'o tɛ minnu bɛ an karamɔgɔ nɛni n'a ko an ka sabali ni ale ko ale yɛrɛ kana nɛni kɛ et puis ale kana dɔgɔyali kɛ ale ka sira di dɔrɔn ko a ye nin tigi dɔgɔya dɛ o jaabili ale kanubaga dama fɛ fiɲɛ b'o tigi ta ka bɔ yan ka taa yɔrɔ la o tɛ ye bilen mais ale y'o fanga to a la hali bi nɛni modèle kura bɛ bɔ ka sin a n'a ka denbaya ma hali bi mais a ko an ka sabali donc o la ni an sabali la an sago bɛ sɔrɔ ala y'o sabali min di a ma yarabi ala k'a di jamanaden bɛɛ ma minɛ min b'a la fana ka sin jamana ma n'o ye jamana jɔli ye ale n'a ye ɲɔgɔn na caman an b'a ɲini ala fɛ ala k'a ɲɛ u bolo jamana yɛrɛ fana kalifa an bɛ minnu na an b'a ɲini ala fɛ jamana in ala k'a ɲɛ u bolo ka aw yɛrɛ fana fo minnu fana bi sabali nin waati in na k'u ka wari bɔ u kunna ka taga suntigɛ san ka taa n'a ye misiriw la parce que Seyida i b'a dɔn maa caman bɛ bi moyen ti u bolo ka suntigɛw labɛn o caman de bɛ taa misiri la donc sabalibaga minnu fana bɛ sabali ka nafolo bɔ u kunna ka tobili kɛ ka taa bila misiriw la suntigɛ kuma fɛ yarabi ala ka dɔ fara sabali ninnu bɛɛ kan an bɛ aw yɛrɛ fo k'aw barika da mɔgɔw ka laɲini ye mun ye maliko la nin sunkalo in na ala kana kɛ mɔgɔw ta ye ala k'a kɛ ala ta ye parce que depuis sunkalo ma jɔ mɔgɔw yɛrɛ ye gɛlɛya yɛrɛ ta k'a jɔ sa ɲinan sunkalo ka gɛlɛn ɲinan sunkalo nɔgɔya t'a la ayi ɲinan sunkalo bɛ nɔgɔya ka tɛmɛ sunkalo bɛɛ kan o daminɛna kaban an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'an ye teleso baarakɛla bɛɛ lajɛlen an bɛ u bɛɛ fo an bɛ foli sigi ka jigi sirifila duba kɔnɔ an bɛ a ɲini ala fɛ yarabi ala ka du in jɔlen to ala ka barika don alaw la an b'aw fo k'aw barika da an b'a fɔ ala ka waati wɛrɛ jira an na wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ an ka seku fo n'o de